Amora mo akile tele muka. Turabuti ke mu. Dunia berusuri dunia tandur, kafan tabel tandur kamu kau boleh subang. Para nebo ya kata wolodo kuni mandi. Macam kau jalan mah. Weh tu misalnya fitini. Nama kerana Bafe kela jesuno. Nasremi. Nada cama mita mana sentigala katurete baluni. Jangan mimpi flan tara dona ke dedis. Asal kalau kau dona kana, fana remilon sampai. Dongli dah terpasi dengan kalon tiga dongli lo haram. Kafan tabel tandur kamu kau boleh subang. Nama bimi menurut mereka dia mana? Nomor apa sebalik dia di mana? Ini sih kira itu fana. Besi pakai di luar. Besi pakai. Kata aku dah dulu makam aku jangan buat. Maulu. Ada teman yang buat musibah ulu lama. Musibah itu ada buat frame berapa kali. Buat isi mana ya bukan kata aku. Dunia tandur, kafan tabel tandur kamu kau boleh. Jangan tinggal nasi orang. Ayo cek itu nih, bang belum pas dulu. Ayo cek nanti bu. Masalah nanti bu. Kami dia apa? Mereka musa tiba-tiba.
kita sɔrɔ fana ne kika ye n'a sɔrɔ i bɛ sa sɔtɔ ni wɔɔrɔ n'i y'a yɛlɛma bɛ kɛ 30 n'i y'a bɔ o kɔnɔ fana i bɛ so 100 bɔ a kɔnɔ ne ka kuma n'i ye jamana wolo bɛ naani ba.
se ka fɛn dɔ yira ne la ne bɛ min yira diɲɛ la wa n'a ma ɲa diɲɛ na n bɛ diɲɛ bila o parce que ne b'i dɔgɔ cɛ ka kala da dugukolo ma tasoro ɲɔgɔn ko caman ja Dawulenden filɛ a saya ma s'a ma dɛ ne kɔrɔkɛ Yantuba tɛ so Ɲaga yiriba bɛ taa tasoro lajɛ a sulama in ka fisa ɲɛnama caman ye karamɔgɔ Segu dɔgɔnindenw ka kalanden nin de i y'a faamu walayi bilayi mobili tile filɛ ne bolo laturu de y'a di ne ma saw batara sabu i bɛ laturudalaw ɲininka sabu ne mana ka ɲɔgɔn bɛlɛ dɛ laturu tɛrɛ min bɛ ci i bɛ laturudalaw ɲininka k'u ka tɛrɛ in tɔgɔ f'i ye tɛrɛ fɔlɔ min bɛ ci filanan min bɛ ci sabanan min bɛ ci naaninan min bɛ ci ka laturu ba naani bɔ a kɔnɔ laturudalaw ɲininka k'u k'a tɔgɔ f'i ye sa Segu n'u ma se k'a f'i ye b'a f'i ye su in na. Segu ko jaabi ji ye ko fa n ye bosokɛ n b'a fɛ k'i kɛ n teri ye a ka n'i tɔɔrɔ dɛ nka ne t'i kɛ n teri ye kɔnsan Tarawele an ti jɛ nkalon kan ten n'i kɛra ye min tugu i kɔ n'i ma k'a ye a b'a de filɛ n bolo n ɲɛ bɛ forokiya caman tigi la dɔnko tigi ne ka morikɛ tɛ so dɛ Mamadu Jaabi morikɛ in salen jɔnni sera k'a ɲɛna fiɲɛ bɔ ne kɔnɔ ne kelen mori laturu ka diɲɛ bɛɛ y'i sɔn o la ne t'i sɔn o la ka bɛɛ den dama dɔ d'i ma i t'i fo ko n'i y'o baro mɛnɛ da a ka kuma rɔ nka diɲɛ di ne ma n'a ka di n ye cogo min na n b'a kɛ ten fadenw ka janfa bi ne t'a juguya badenw ka janfa bi ne t'a juguya n ba ni dabali Bareka la jibia dalam lugu wa wala kudu shay kabiru Fami mi fani ngenu nge femba yari bewa Dani kuma de yara fo kuma bo Dani kuma de yara fo kuma bo Ne pas fermé ka to de mo kaywa laga to cɛni faden ne i bɛ danga sɔrɔ dɛ ala ta micro salen don allo hali ni lafi m'a fɔ mɔgɔ ye ko jinɛ b'a bolo maaw kan k'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ lafi kɛ a salen don étage jɔ ye tiɲɛ mais k'a bari ni karo ye n y'o ye tile kelen mori dɔrɔn de la i dantigɛ su ye dɔ kɛ namɔ a ko kuma in ma nɔgɔ ko karamɔgɔ ko ten ne ma ko ten ko bɛɛ n'i ka baara don afude i yɛlɛma yan fɛ kamera bɛ k'a ta k'an ka gɛrɛ a yɛrɛ
ko kuma tɛ karamɔgɔ ka baara ye ko kumalaw bɛ yen jeliw bɛ yen ko karamɔgɔ ye baarakɛla de i ye ko de bɛ fɔ ko ban k'ale mana yɛrɛ yira la kɛnɛ kan a mana waso kama a mana senna ko ni dugukolo ko don ko caman b'a bolo ko a nalen Bamakɔ a tɛ kalo 3 bɔ nka a y'o sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma na Bamakɔ. Seguba ke yɛrɛ kanu de y'ale se yan bi su in na a nana a ɲɛ da i kan Afude Seguba a ko a b'i ka juru ni jansa 1000 k'i k'o kɛ gasoil sɔngɔ ye ka da so Seguba ni mɔgɔ bɛ dalilu min na i k'o fɔ k'a bɛ t'i sɔrɔ i ka so k'a d'i ma Seguba k'a bɛ min f'i ye n'a y'a f'i ye ko nin bɛ nin kɛ n'o m'o kɛ ko n'i m'a fɔ k'a t'i yafa i ma ko cɛya tɛ kuma ye kɛwale de i dansɔgɔli ko kane ko k'ale ye karamɔgɔ ka kalanden k'a dansɔgɔ ni yɛrɛ yira de ka di mɔgɔw ye n mago bɛ donso den dɔ la micro jɔ da la Seguba ba tan filɛ nin ye o bila bara kɔnɔ bosokɛ mɛ i ye su don ka sen bɔlen don jeliw bɛ yan ko kuma ka gɛlɛn ko ba kelen ko ye kuma tɛmɛsira arajo maaw bɛ yan a b'a hakili t'o la kameramanw bɛ yan